lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye tɛnɛ ye desanburu kalo tile 26 san 2022 ni ye an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la communiqué min ni Mali ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni ma ale ka baarakɛyɔrɔ olu ye laseli kɛ laseli min n'a bɔra ka bɔ kibaruya kolon min ni o yera diɲɛ donna sirakɔrɔ kan an bɛna an da don la ka fara o kan Mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu bɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu b'a kan ka sɔrɔ u tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ an bɛna an da don o fana la ka walawalali kɔnɔ kunu ka taa se min ye desanburu kalo tile 24 ani tile 25 ma nin kɛra donba ye diɲɛ chrétien a bɛɛ lajɛlen kɔni bolo Mali kɔnɔ a kɔni ɲɛnɛmayara an bɛna an da don o fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka bɔ la an bɛ taa jamana kɔ kan n'an ye kibaruya min sɔrɔ farafinna farajɛla an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i n'a ko min y'a fɔ cogoya min na Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kun ye kɛlɛkɛ pankuru dɔ san min ye Turki jamana yɛrɛ kɔni fɛ n'a bɛ fɔ mun ma TBD ni o ye drone ye a nanzarakan ma ayiwa drone mun sanna olu kɔni ye kɛlɛkɛ drone ani kunnafoni ta min ye avion ye ayiwa yaasa k'o di Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka bɛn ni waati tɛmɛlenw ye kibaruya dɔ bɔra k'olu to ka wulikajɔ la minnu ni o ye kunnafoni ɲini ka taa se u ka baaradege baaraw olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sɔrɔla o y'a jira k'a fɔ ko o drone mun sanna ayiwa ko dɔ kɔni tiɲɛn'o na ka u to o baara ninnu kɔni kɛli la nka a ma bila ka da jan kɔnɔ Mali ɲɛmaa n'o o ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni ma ale ka baarakɛso olu fana ye laseli kɛ laseli min ayiwa ni o b'a jira k'a fɔ kuma min bɛ ka fɔ nin tiɲɛ den kelen kɔni t'a la ayiwa Mali drone foyi kɔni ma tiɲɛ ka bɛn ni nin wale kofɔlen ninnu ye donc kunnafoni o fana bɔra kunun ni o bɛ tali kɛ desanburu kalo tile 25 san 2022 yaasa ka se ka kunnafoni fɔlɔ min n'o bɛ diɲɛ donna sirakɔrɔ fɛ k'a nkalontigiya. Alisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmaaw alisa olu kɔni ye dankari kɛ minnu ni o ye Chinois maa 4 k'olu minɛ k'u bila bɛrɛ kɔnɔ donc bɛrɛ min ni a sɔrɔla sababu min fɛ o de ye dugujukɔrɔ nafolo baara min bɛ kɛ anw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye sanubɔ ye olu kɔni bɛ ka baara ninnu kɛ tɛ sariya kɔni kɔnɔna la o kɛra sababu ye Mali ɲɛmaaw kɔni ye Chinois 4 ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ nka u bɛ minɛ don min na fɛn caman o tun b'u bolo ni o bɛ tali kɛ minnu ni olu bɛ baarakɛminɛ minnu n'olu bɛ baara kɛ ayiwa santiw fo ka taa se an ka dingɛbɔyɔrɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani mobili ni a bɛ fɔ min ma ko pick-up o fana kɔni yer'u bolo ka bɔ la kɛlɛkɛ marifaw olu yɛrɛ kɔni fana yera ni o ye ayiwa Chinois maa 4 min ni olu minɛra Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw fɛ. An y'a fɔ ka daminɛ desanburu kalo tile 24 ka taa bila tile 25 Mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ jamana fan caman yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ Noël o kɔni o ɲɛnɛmayara nka n'i ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni ta a donna ka bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen wa o hukumu kɔnɔna la n'i taara église o église la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu kɔni caman y'u ka seli kɛ k'a bila hukumu kɔnɔna la hukumu min ni a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛn ni basigi o bɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na an yɛrɛ kɔrɔ kɛra seereyaba ye min ni o ye Mayamugu église la ayiwa duwawu kɔni kɛra ayiwa ala wolo olu kɛra a caman kɔni kɛra ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ ayiwa duwawu caman olu kɔni kɛra yaasa bɛn ni keleya basigi malidenw olu bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogoya min na u bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara ninnu kɔni kɛra église yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ desanburu kalo tile 24 a su la fo ka taa bila desanburu kalo tile 25 ayiwa o sɔgɔmada ka taa tileganfɛlaw la an ye a ye min ye chrétien du olu kɔnɔna la ayiwa sigikɛbɔrɔw kɛra yen nɔ ayiwa duwawu don olu kɛra yen nɔ ayiwa ɲɔgɔn kanu olu kumaw fɔra yen nɔ ɲɔgɔn dɛmɛ olu kumaw fɔra yen nɔ ani jamana ka ɲɛta ayiwa kumaw laɲini o duwawu olu donna ka bɛn ni nin don fila yɛrɛ kɔni ye an bɛ duwawu kɛ ala ka Noël caman k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabon jamana kan min na a maralen bɛ bi Ali Bongo Ondimba ale yɛrɛ kɔni fɛ hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na ale yɛrɛ kɔni bɔra banakɔrɔ bana min ni o kun kelen bɛ ka kɛ gɛlɛyaba las'a ma nka fari bɛ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ a ma jo ten i b'a fɔ laɲini kɔni ye min yira nka kalafili min ni o ye jamana ɲɛmaa kalafili o bɛ
u ka jamana kun kan ka bɛn ni san 2023 a ka tɔnden minnu bɛ yen nɔ ni o y'a ka parti ye n'a bɛ f'o ma parti démocratique gabonais ni a dalasurun ye PDG olu kɔni ye laɲini kɛ Ali Bongo Ondimba yɛrɛ kɔni fɛ yaasa a ka se ka kɛ olu ka cɛbɔ ye min bɛ kɛ sababu ye jamana mandat sabanan a yɛrɛ kɔni n'o ɲini a ka parti o tɔgɔ la. Halisa an bɛ to min bɛ tali kɛ Burkina Faso bi an bɛ waati min na banbaci 5 ka bɛn ni décembre kalo tile 23 n'o kɛra jumadon yɛrɛ Burkina finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko volontaire pour la défense de la patrie olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ni banbaciw u karila ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la GESIM olu kulo min ni olu bɛ Burkina dugu min bɛ n'a bɛ fɔ ko Sole wa o wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye Nuru Lorem kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ o de kɛra sababu ye min ye banbaci 2 siga kelen bɛ minnu na ni olu ye jamanaden nana masumalenw ye olu kɔni binna kɛlɛkɛyɔrɔ kɛnɛ kan ayiwa maa 2 o kɔni o fɛnɛ joginna kɛlɛkɛyɔrɔ in kɛnɛ kan o bɛɛ sɔrɔla min ye VDP ni a bɛ fɔ min ma ko volontaire pour la défense de patrie Burkina jamana kan olu ka wulikajɔ kɛra o sababu ye. An bɛ taa Côte d'Ivoire Mali ye Côte d'Ivoire finitigilaka 46 minnu bɛ an ka jamana kan waati min na fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa olu yɛrɛ kɔni kana bɛ se ka bila cogoya min na ayiwa kunnafoniw b'a yɛrɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan u ka dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kalanjan kɛ tilalen kɔ kalan na baara jamana kɔni ma se ka baara d'u ma olu ye taama kɛ taama minnu kɔnɔna la yaasa ka se ka u ka dusumakasi yira ani olu bɛ lahala min kɔnɔ ka se ka olu yɛrɛ fana yira ayiwa jamana kan ka dɛmɛ d'u ma waati min na o de kɛra o waati kelen jamana kɔni ye a ka finitigilakaw bɔ olu kama yaasa ka se ka olu kɔni kolasiw ma komi ni o b'u balo u ka tagama ninnu kɔni kɔnɔna la nka o taama senfɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw olu ye dɔgɔtɔrɔ 46 ka se ka o de minɛ mais min ye dɔgɔtɔrɔ 46 ayiwa ka se ka olu de kɔni minɛ ayiwa olu minɛlen kunnafoni min b'a yira laban na ko u y'u don min ye bɛrɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ f'o ma ko kaso. Ni fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔ olu na tuguɲɔgɔn kɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya diɲɛ ninnu k'olu cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ